Ba Renouveau FM kanumbugaw Mali kono Mali ko kan ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn tile hɛrɛ Ala ka di an kelen-kelenna ma Ala ka jamana in basigi jamana marabagaw Ala ka hakili ɲuman di aw ma jamana ta fanka Ala ka di aw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka jigima fa Birigokaw aw ni sɔgɔma Kartakaw aw ni sɔgɔma Fuladugukaw k'aw fo Fuladugu dugu 62 aw ni sɔgɔma Ape kafu tɔnden bɛɛ lajɛlen Mamadu Zumana Sidibe ana ka jama k'aw bɛɛ lajɛlen fo Fuladugu Radio Nema FM sɔgɔlen banna sanga in kɔnɔ Radio Islamique Kolokani Yusuf Kulubali a bɛ ka lamɛnni kɛ ana ka lamɛndirjɛkulu Radio Islamique a fɛnɛ sɔgɔlen bɛ an na Kolokani an b'u fo sanga in kɔnɔ tile hɛrɛ Ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma Émission faso kunkan an sigira katikaw ka aw fo commandant fo de be o kati kelen na ne ka cɛkɔrɔba bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ n teri don fɛn min ye chef Mayan Samake ana ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka aw fo Javier kalandenw ka aw fɛnɛ fo ka aw waleman dɔn an ka musokɔrɔba bɛ lamɛnni na Madame Doumbia Umu Doumbia kati an b'a fɛnɛ fo kɛnɛ in kɔnɔ commandant Christophe Dambele sanga in kɔnɔ an b'a fɛnɛ fo Madame Dambele Fatumata Daw a bɛ ka lamɛnni kɛ kati DCS ala capitaine Adraman So ana jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen sanga in kɔnɔ u ka radio a sɔgɔlen bɛ Nema FM na kati kelen na président de la transition colonel Assimi Goïta ka taa se conseil spécial Baba Sise ma commandant Baba Sise an b'u fo kati sanga in kɔnɔ u bɛ ka lamɛnni kɛ n'an bɔra kati an bɛ jigin état major la état major la fɛn min ye ne tɔgɔma a bɛ général de division Ibrahima Darou Dambele mon général i ni sɔgɔma mon général k'i fo ko don kun ka kalan belebele a y'a jeni yɔrɔ fin Mali in kɔnɔ wagati kunkuru min kalifala la a bɛ se ka min kɛ lakana bondakun kan ko k'i kankan Mali ana juguw cɛ ko k'i kankan Mali ani janfaciw cɛ ani jatigɛwale o kɛbagaw a y'a ka fɛɛrɛw bila sen kan général de division Ibrahima Darou Dambele mon général i ni sɔgɔma ne balimamuso a tulo bɛ n na sanga in kɔnɔ madame la ministre des transports et des équipements madame Dambele Madina Sisoko ne ba Ala ka baara ta fan ka Ala ka di aw ma kan 3 la commandant Issa Tangarabe a bɛ ka lamɛnni kɛ sanga in kɔnɔ an b'a fɛnɛ fo ka jigin état major la sanga in kɔnɔ général de division Salifou Traoré a fɛnɛ bɛ lamɛnni na mon général i ni sɔgɔma i ni cɛ commissariat caman joli la Mali kɔnɔ wagati kunkuru min ni a fɔra ko aw ka jamana ko ka lakana ni a danaya n'a taara ka da i kan brigade de gendarmerie caman jɔra minɛnw ɲinina ka di polisiw ma minɛnw ɲinina ka di gendarmew ma faso bɛ se ka lakana wagati min na faso bɛ se ka lakana cogo min na Salifou Traoré a n'a jɛɲɔgɔnw u y'a se a dan na a wagati la u kun kan ka min kɛ u y'a kɛ mon général i ni sɔgɔma nin bɛ ne miiri jigin attaché Mamadu Doumbia la dɔw ko Mamadu Doumbia dɔw ko Doumbia nin bɛɛ cɛ kelen tɔgɔma ye ministère de la sécurité intérieure de la protection civile Ibrahim Sango Abe monsieur le chargé à la communication i ni sɔgɔma Ala ka jamana Ala ka basigi douane na directeur général des douanes du Mali ale kun wagatiw tɛmɛna Mali douaniers ka ɲɛmaya o baara o kalifa o so o kun kalifalen b'a la Mame Dukara a n'a ka jama a kun bɛ douaniers ka ɲɛmaya la Dukara Ala ka kanu to ne bɛ taa CNT la CNT la ani Cour suprême bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a fɔ tan président Alou Badara nana kase kiri bondakun kan an jigi sigilen don ne dalen b'a la ka ni maakɔrɔw to an senkɔrɔ minnu m'u ka danbe
u n'u ka hɔrɔnya u ma falen foyi la k'a fɔ ne buruju tɛ sɔnni ma u ma sɔnni ma ne tɛna sɔn ka kɛ an bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ cogo min na fɛn min ye faso ka kiri bundakun ka tigɛ fantan ani fama cɛ Nana Kassé n b'i fo Maître Malick Coulibaly tulo bɛ n na sanga in kɔnɔ ka taa se Mohamed Dramane Traoré kiri bundakun kan ne y'o fɔ k'a fɔ maa bɛ an bolokɔrɔ Mali kɔnɔ yan k'olu to ni la an fantanw kiri bundakun kan a mana jɛngɛ cogo cogo a bɛ latile sabula hali n'u da t'a la u bolo t'a la u bɛ a kɛrɛfɛ u bɛ ka filɛli kɛ bilasirali a tɛna ko tigɛ ministre de la justice des droits de l'homme garde des sceaux maître Safourlaye Mamadou Kassoge ale ye juge ye Mamadou Kassoge kiri bundakun ka sanga in kɔnɔ ko maa o maa ye i ka faamuya bala fantanw ka hakɛ ta k'a ti to yen kalili kɛra ladukanw dira frontières datuguna maa tɛ se ka bɔ dɔw bɔra ka ban sow feereli daminɛna miliyɔn caman ni goro kɛra i la ni ye ladukan min ta i b'a timɛ n'i ma timɛ i bɛ tila ka segin ka na kaso la 4 miliyari saralen ta bannen 2 miliyari saralen ta bannen i bɛ ladukan min ta i b'a timɛ n'i ma timɛ i bɛ segin ka na kaso la kiri tigilamɔgɔw ne bɛ aw fo syndicat libre de la magistrature syndicat autonome de la magistrature ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleman dɔn aw kana dabila dɛ jamana in ka basigi a tɛ sɔrɔ jamana in ka kilenya jamana in ka ɲɛta jamana in ka yiriwa a tɛ sɔrɔ n'aw ma aw jɔ aw jɔyɔrɔ la jamana bɛ aw de bolo kiri tigɛbagaw aw ni fili man kan bunadamaden bɛɛ bɛ fili makuru o ka jɛ ka fili ɲɔgɔn fɛ o man kan minnu bɛ yen n'u kɛlen bɛ ka dankari an ka faso nafolo la maa si kana to yen o kɛlɛ o kana dabila minisiri kɔrɔ minnu bɛ yen député kɔrɔ minnu bɛ yen ka taa se an ka maire kɔrɔw ma maire dɔw bɛ yen olu bɛ baara la sanga in kɔnɔ nafolo fɛn fɛn taara rapport du vérificateur général a fɛn o fɛn dira maa kelen kana to yen diɲɛ kɔnɔ fɛn min bɛ se fɛn bɛɛ la o ye hakɛ ye fantan ka hakɛ aw de bɛ yan o hakɛ a bɛ se ka lakana cogo min na o fɛɛrɛw ka tigɛ o fɛɛrɛw de bɛ aw bolo jamana kɔnɔdenw an bɛ an ɲɛ jɔ aw de la sanga in kɔnɔ émission faso kunkan ni an donkan ye cɛlɛkaw an b'u fo Amadu Tunkara ani Javier kalanden bɛɛ lajɛlen cɛlɛ an b'u fo kɛnɛ in kɔnɔ ka taa se ne ka cɛkɔrɔba ma kabala fɛn min ye Yaya Dunbiya a n'a ka denbaya an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔ ka waleman dɔn ko Ala ka kanu to n balimaw faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ maa saba bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a sanga in kɔnɔ nɛgɛ karafe Madame Coulibaly Bintu Napo kalandenni bɛ ne da fɛ Madame Sare Mariam Coulibaly ka taa se ne yɛrɛ ma Sori Ibrahima Diallo sanga in kɔnɔ aw ni anw an bɛna jɛ ka baro kɛ miniti 55 ɲɔgɔnna la heure kelen hakɛ la ka hakili jigin kɛ kibaruyaw la kunɲɔgɔn in kɔnɔ a kɛra cogo di mun de kɛra mun bɛ jamana kun kan jamana kɔnɔdenw an ka bɔ kibaruyaw kalama ka hakili jigin kɛ ka bilasirali kɛ bonya ani karama kɔnɔ n balimaw an bɛ segin ka don kumaso kɔnɔ Madame Sare Mariam Coulibaly an ka kɔrɔfɔ i ka faamuya b'a la ka don a kɔnɔ ka bilasirali kɛ hakililajiginw na kibaruya minnu bɛ an bolokɔrɔ sanga in kɔnɔ ni an balimaw minnu bɛ ka lamɛnni kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka se ka ɲɔgɔn bilasira bisimila kuma b'i bolo. Sori ani sɔgɔma. An b'a an sɔgɔma. Mɔgɔ sigilen bɛ k'a lamɛn nin wagati in na. Bisimila. U bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Bi jamukan bɛ tali kɛ Général Yamusa Kamara. Ale bɔra ka kuma a ka minɛli la. Minɛli kɔni a bilara. Awɔ. A ye livre sɛbɛn ka ɲɛfɔli dɔw kɛ. A ko la. Mali bɛ cogo min na sanka in kɔnɔ kiri bondakun kan ani lakana yɛrɛ fana bondakun kan. Kosɛbɛ. Min bɛ ka kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na. Awɔ. A ye kɔrɔfɔ dɔ kɛ a kɔnɔ. Kosɛbɛ. Bisimila. N'o bɔra yen nɔ Amadu Kasonge. Ale fana kumana yurugu kɛlɛli la. An ka ministre min bɛ sanga in kɔnɔ ni ale bɛ kiri bondakun o kan a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ sanga in kɔnɔ minnu bɛ ka kɛ sɛnɛ tɛ jana ye. Awɔ. N'o fana tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Imam Mayi Watara ye. Mayi Watara.
ale fana y'a hakilina di a y'a hakilina di yuruku a bɛ kɔlɔlɔ min na se jamana ni jamana kɔnɔdenw ma a ye ɲɛfɔli ka kan n'o fana bɔra yen nɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw bɔra yan nɔ u ye ɲɛfɔli dɔ kɛ d'accord an bɛna kuma ni thème 4 kan sɔgɔmada in na ni wagati ma an tɛgɛ ma ka hakilijigin kɛ général de division Yamusa Kamara a bɔra ka livre dɔ sɛbɛn livre min ne a kɔnɔ kuma a kumana fɛrɛ minnu tigɛra k'ale bila kaso la min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ i ka faamuya bala jamana marabagaw kɛrɛnkɛrɛnya la maa minnu tun bɛ yen n'o ye Sumayilu Bube Mayiga ye wagati min na a tun bɛ ministère de la défense la a ye kɛwale minnu kɛ ni kiri yɛrɛ bɔra sanga in kɔnɔ ka Sumayilu Bube nɔ minɛ maa caman ye i ka faamuya bala ŋunuŋunu kuma caman sa ka ɲɛsin i ka faamuya bala ko Yamusa kɔrɔfɔ min kɛ k'i b'a sɔrɔ o kɔrɔfɔ de sababu kɛra ka Bube ko ka a lata kaso la kuma jɛlen min ye ni maa min y'o fɔ o kɔrɔ de i ye an ka kiri tigilamɔgɔw walima i ye an ka kiri i ye dɔgɔmaya ta ka so olu ma sabula u b'u ka baara la mɔgɔ ka kuma kan tɛna se k'a fɔ ko olu bɛna wuli ko ka mɔgɔ nɔ minɛ kiri tigilamɔgɔw wulila sanga in kɔnɔ ka Bube nɔ minɛ sabula Bube ye ko dɔ kɛ Yamusa Kamara a bɛna ɲɛfɔli dɔ kɛ ale yɛrɛ k'a to minisiriya la fɛrɛ minnu tigɛra a bɔlen minisiriya la IBK y'a wele ka na kɛrɛfɛ janfa min sirila ma ka bila kaso la Yamusa Kamara a ye ɲɛfɔli kɛ o la miniti 20 walima miniti 15 kɔnɔ an ka Yamusa Kamara lamɛn min kɛlen don o de hakili kelen na vérificateur général a ye rapport bɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ Bube a bɛ minisiriya la wagati min na avion minnu sanna fɛ avion safurulayi avion min sanna n'o ye président ka avion IBK ka avion ye ka taa se sɔrɔsiw ka minɛn minnu sanna ni a kɛra kabako ye n'a kɛra diɲɛ wuli nafolo min ni o tara miliyari 100 ni miliyari 30 maa 2 bɛ kaso la bi olu ka tiɲɛni n'u ka yuruku en tout cas an bɛ se ka min fɔ bi u bisigilen don kiri tigilamɔgɔw u ye wele bila u ma u bɛ kaso la sanga in kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yan'o cɛ Yamusa Kamara yɛrɛ ye mun de ye Bube ko a bɛ se ko caman na an t'a lamɛn Sumayilu Bube Mayiga a bɛ se ko caman na a bɛ se ko caman na ne tɛ politique wari ne tɛna politique kɛ bi n tɛna politique kɛ sini ne tun ye sɔrɔdasi de ye n ka baara ye min ye ne san 36 de kɛ sɔrɔdasiya la hakili la n kan ka dɔɔni faamuya o la don dɔ kɛra président y'an mɔgɔ damadɔ wele ale kun b'a la Tumani Jimi Jalo kun b'a la Sara Samajala hinɛ la o fana kun b'a la ani a ka directeur de cabinet Mahamadu Kamara ani Bube yɛrɛ anw sigilen bɛ journaliste minnu fagara Kidal Justin Dubon ani Claude Berlo olu fagalen président y'an fara ɲɔgɔn kan k'ale kɔni kun y'a ŋaniya ka médaille d'u ma officier d'ordination k'o d'u ma a ka y'a décision bɛɛ kun ta décision bɛɛ kun tara ka ban a tɔ tora dɔrɔn ka cérémonie organiser ka médaille d'u ma ne bolo y'a la ko jina ko kuma jumɛn bɛ fɛ ne ko bon ko président ko ne bɛ parce que e bɛ ko dɔ dɔn ne t'o kalama mais ne ta faamuya la n ko journaliste minnu nalen bɛ Kidali la hakili la o kun tɛ an ka baara la dɛ u nalen bɛ baara min na ala kelen de b'a dɔn Mali ka baara kɔnɔ kun tɛ ni ala y'a kɛ u nana kasara y'u sɔrɔ o tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye mais ka di ma n ko olu ka kan mais ne hakili la i k'a kɛ subali ye n ko o bɛ wasa parce que an ka sɔrɔsi caman bɛ ka bi don o don mɔgɔ de nana an dɛmɛ yan bi o caman fana bɛ bi officier ma di olu ma fo ka di ninnu ma n ko ne hakili la kɔni a kɛ subali ye n ko o kɛ an ka ɲɛ a ko k'i ka kuma o ye tiɲɛ ye n mana kɛ subali ye a ma miniti kelen a ko ayi n mana kɛ officier ne ko e de ye président ye ne hakili la n ta de f'i na mais min ka di i b'o de kɛ mais ne kɔni hakili la n ko n'i tun y'a kɛ subali ye n ko o de tun ka ɲi a ko d'accord ko n b'a kɛ subali ye an bɔlen ne y'a fɔ n ko n ka président ni n ko maninka ka kuma dɛ ko kirisi min daminɛ ye k'i bisimila i b'a kun mana banni nɛmaya bɔ o kana bala mɔgɔ la n ko fo mɔgɔ min ka laban ye président kunturu ka décision yɛrɛ mɛ miniti 5 kɔnɔ siɲɛ 3 n ko ne m'a faamuya ni kuma fɔra i bɛ i sigi k'i hakili la munumunu ka sɔrɔ k'i ka décision ta wa an tɛmɛlen o kan
décoration ko bana sɔrɔ an bɛ taa ma an kun bilanna jamana kunkan an bɛ ɲɔgɔn hakili la falen jamana kunkanko la an kun bɛ ka baro kɛ Bube nana fɔ ko ko Sɛgɛbale bɛ yan de ka MINUSMA lakɔlɔsi a seginn'o kan fo siɲɛ 2 ne ko Bube n ko o t'a ɲɛ yɛrɛ mo ni MINUSMA kun tɛ se ka yɛrɛ lakɔlɔsi k'u bɛna mun k'an ne fɛ yan u bɛna mun k'an fɛ u tɛ se k'u yɛrɛ lakɔlɔsi fo tubabuw de bɛna olu lakɔlɔsi u bɛna mun k'an ne fɛ yan ko an nana ko k'an dɛmɛ n ko bɛ ɲɛfɔli k'i ye i k'a faamuya ne ye san 36 de kɛ sɔrɔsi la ne hakili la ne bɛ min dɔn a la e t'o dɔn a la n ko ninnu bɛɛ ka laɲini ye min ye ka n'an dɛmɛ ka lakara sabati n ko bɛɛ ni jɔyɔrɔ don dɛ n ko MINUSMA ka baara ye min ye u kana fara an ka finitigiw kan ka basigi la na jamana kɔnɔ o MINUSMA ka baara ye Sɛgɛbale ka baara ye min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka jate werekɛlaw k'olu kɛlɛ olu ka baara yɛrɛ o ye a fila bɛɛ kɔni bɛ kɛ ka basigi sinsin jamana kɔnɔ mais k'u tɛ kelen ye dɛ ko finitigiw kelen mais mamana ko tɛ kelen ye ninnu ko danfara de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o danfara de filɛ nin ye o man di a ye parce que ale tun b'a fɛ de ka président ka laɲɛgɛ ale dɔ pour que a k'a dɔn vraiment ale b'a ka baara dɔn mais a ma se k'a fɛn fɔ parce que ne ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye réunion wulilen tile damadɔ kɔfɛ ne y'a mɛn a ka cabinet mɔgɔ dɔ la a ko Bubu ye kali k'a b'i bila kaso la ala tulo bɛ n kan na k'a b'i bila kaso la ne ko ka ne bila kaso la n ko ne mun de kɛ a bɛ ne bila kaso la ni dalalu jumɛn de ye a ko n ka hakili to n yɛrɛ la après n ye lettre sɔrɔ a Bubekɛ ye lettre ci ne ma ministre de la défense ko n ka taa pôle économique la kalan bɛ fɛ ko k'a ɲininka n ko y a pas de problème n ko n bɛ taa donc n'an y'a faamu o de tun y'a ka plan A ye i n'a fɔ gafe kɔnɔ y'a fɔ cogo min c'est à dire ne ɲakun yɛrɛ nin a kun t'a fɛ n ka to président kɛrɛfɛ parce que n mana k'a n'a bɔn c'est ça justement ne tɛ sɔn nkalontigɛ ma a ko nin bɛ cogo min na ni n tora président kɛrɛfɛ n tɛna n sago sɔrɔ a bɛna n ka n'a bɔn an ka fɛɛrɛ kɛ ka nin nata donc a kun yɛrɛ nin ye a tɔ nin bɛɛ ye manamanakan ye bon o kɛlen to ne taalen karan bɛ fɛ avocat dɔ nana sigi ne t'a dɔn yɛrɛ ko maître Dembele n kun ma deli k'a ye yanni ka to karan bɛ ka kuma ta a ko karan bɛ i ye général wele ka na a wele kun ye mun ye i bɛna wele seriya de la wa ou bien a jɔyɔrɔ ye mun y'a la a ma fɛn fɔ a tilala k'a fɔ kuma daminɛ la a ko général Yamusa a ko mɔgɔw minɛna parasitu minɛna ka to u bila Kati e kun ye ministre de la défense ye e ma foyi fɔ pour que k'u lasegin ka na Bamakɔ parce que i b'a dɔn ko Kati tɛ u marayɔrɔ ye ne ko n ko o tɛ ne ka baara ye u ma mɛn Kati yɛrɛ ministre de la justice min tun bɛ yen u place u la o don na o ni Katɛgɛ ye fɔli kɛ a dusubɛ bɛɛ a seginna ka na Bamakɔ yan ko ne ka mun b'o la a ko non i nɔ b'a la o ye kuma fɔlɔ ye u b'a fɔ ko n kun donna janfa la ka mɔgɔw ninnu minɛ k'u la mara Kati o ye fɔlɔ ye complicité de séquestration o kɛra ten après papier sɛbɛtɔ la a ko a y'a yɛlɛma ko n kun bɛ mɔgɔ faga nin kalama ko ne kun bɛ mɔgɔ faga de la donc ko ne y'a mɔgɔ dɔ ye ko ne kun bɛ janfa la ka mɔgɔw ta k'u janfa ka t'u faga ko ne y'o dɔ ye ko ne ye mɔgɔ dɔ ye ne n k'o de fɔra ɲɛna a ko ɲɔgɔn ma fɔ ne k'o fɔra ɲɛna cɛkɔrɔba dɔ ka kuma dɔ su koli ba ma ani ba su bɛ ka o ye kelen ye n'o tɛ kelen ye dɛ n k'o tɛ kelen i kana ko ɲagami ɲɔgɔn na ne kun ye ministre de la défense ye mais a ko dɔ fɛn fɛn bɛɛ ko ne b'a ba kalama n ka bɛɛ fɔ ne yɛrɛ ne bɛ k'a bolo la bɛɛ fɔ ne yɛrɛ na a ka greffier tun bɛ yen u kun banna ka sɛbɛn a ye kunnafoni bɔ n ka sɛbɛn n ko nin de fɔra a ɲɛna n ka sɛbɛn problème foyi t'a la
mais go matériel pour les gars juger mo fi na bi mo fi gars juger nous juger la juger mo ma la juger la bu mo le bu yere ni mais nga seben asben aya seben l'état qu'on fait gendarmerie la kaso en tant comme ça autre les fla ni a ma radio la ko ni papier signé ama fona diana ni a ma to ya ma radio la tout ne fait na mente no ni fait na mais ko ni papier signé ama fona diana karambe ma fona ina mo ni a ma refili la ko ni papier signé mo ni fait na tout ka galon karamaro benga bo na fora mo yi radio ni tire la ko ni papier signé bo bedala ama fona ina to ya men chuko mina ne fait na mente ko ni papier signé ngoni fana ka bago dane ngo ni fakadi bele bese ko bela ngo ala bese bela nga jinnan ko no jinnan fana do sele comme yero ko pabe sin baga tetniere o tetniere e ko ko mbora kala ma ko ma fanfon asinya nan ne flani pape sin ko ma te fura tumunne ko mbora kala ma ko ma fanfon kuma kiri ile me ko nani kiri ile me ko nani c'est que il tetniere kan o re mais c'est ça ko mbora kala ma ko ma fanfon mais abe kire halu tumuna ile me muni ya sinye o le tumanga fo ne nya non ma fanfon ko mbega jigo ne benga dula défense ne be don jouer abe denin ka fo ne na le muni papier signé na ita fa o to ka bola ko ko mbora ka ngoli nga fo ne na donc sur là mais il m'attend voilà ok e bora ko fo anya ye ni e gafe ko nana surtout ya jira ka fo ko bembe men ko muslime SBM fe ko akun keme ka ina fo magami keme ki hida maka te fe ka kasaye donc bembe be se ka bo sraw fe mais ok wala sa ka la no o plan ko no ya jira ka fo plan A ni plan B plan A kun bene ma o de kunya ye dondo iballa kayi ye mi ye BGP bureau de vérificateur général o yo bla wala sa kana ko kasabi mi ndima wala sa ka do ko la bara mi ka falema se ka se ka kala ka do kasabi duna yoro mi kasabi mi kira ka minke ere ya yira ka fo minye gafe kono ko ni kunke ashan foloy makabla kata ministre surtout ministre la défense kata okako sege o kun kono na mi ko plan B se ka mo fanye wala nkanye ola ba fina ni mi fo adama tuma plan ere ku ni ni min ke ka bubu soso président na wala madia bubu yana donc aka da yin bet ni pour kana ma ba président là ni mi mo ma boy ina kuma do fon aka plan folo me ku ni minye comme akun fora ko iruru mo be kere 2014 là ko ku ni donc wa kuma e vérificateur général mo bla kana ko kana ne ka ni dépense mun ke ko olu la je na to ma wor do de tourner et calculer ne ke calculer ni ko e ma fouille min ta sariya ta fanto an yi so jamba amba an ko kuma an san ko kuma ya ni mani gaye da mun na ko ga ni ri fonga lewa ni mani gaye nda galon te ga nte lomi ntrete lomi nai parce que ni lomi ben ngamfo nte lomi ben re kala ma kuma be nte galon te ga donc e ma défouiller au rôle ma défouiller là et fait que ni a fatu na ngoni kunya sia folore vérificateur général depuis contrôle général d'état kana kara mission ke foko à la banque ama ke foro ni ya damina betla fo ku ka jo nyamugo re kumba kundo mais ne tanna ay karo kelenin ko de ke e be ke ni ga ro se ke ga la ko ni facture furi se ben ku ka war la bo o yoro mai como yoro mai ku ye plan ay o ma je so so ok mais au plan A kono ale bi ibe kuma minye société ko kuma yi société do sana minye 26000 francs waduru ani kemefla aja ka tafo wa woro ko me o kuma mun fora ina fo ya fo chugo mi mais amayita o kuma dugu na o kuma to ko petri o bele vérificateur général ko me o mene do ne ko unana ay kunte mo si contrôle la foneta mais programme wo hageli sinya ya ke karo sabanyo ko yani la donné kana défense là ayo o jedemna
mais Boubé est à la mettre dans un état dans ça. Mais ou couteau ne ga merawel la o yele mana o tara bo Boubé ga société from akaku kuntan do kalama. Et société mi teke me worobo no ke tara ke wa worori. Yaro o ko ni ruute tamoka. O banaw kuma bana pew Maléon an ka ɲaɲɛlɛ k'a fɔ ko Yamusa Kamara k'a ka kumakan ko maa b'i yɛrɛ ɲininka ko de ye Bubé lata kaso la wa maa min bɛ i yɛrɛ ɲininka nin kuma in na o kɔrɔ de e yɛrɛ dalen tɛ i ka kiiri tigilamɔgɔw la sɛgɛsɛgɛli de kɛra surfacturation sɔrɔsiw ka minɛnw ko ka marifa san k'a di an ka sɔrɔsiw ma ko ka minɛn san k'a di an ka sɔrɔsiw ma sujɛti den kelen taara ye 6 an ka sabali sa o kuma an tɛ tiɲɛ fɛ jamana in kɔnɔ wa mɔgɔ minnu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Bubé ka wagati la ka taa nin yɔrɔ in ka i tɛgɛ da a kisɛ kan olu de y'a sɛbɛn ka taa di président ma rapport du vérificateur général Bubé bɛ o de degun kɔnɔ bi ni aw taara ka kumaw bamayɛlɛma k'i b'a sɔrɔ Yamusa bɛ présidence la o de nin kɛ tan o de nin kɛ tan kiiri tigilamɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli jaabi Bubé b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ bi maa si ma wusa kaso ma n'i ye fantanw ta k'i ye faama ye i bɛ taa fɔnɔ de Mamadu Kasoge a y'i bolo ja bɛɛ lajɛlen kan na a bɛɛ kana dɔɔni dɔɔni lisiw bɛ yen bilayi lisiw b'an bolo kɔrɔ n'an ko k'an b'a fɔ dɔw tɛ ci Bamakɔ kɔnɔ yan bi mais baara bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni maa si tɛ to yen ministre kɔrɔw député kɔrɔw maire kɔrɔw ministre kɔrɔw maa o maa ye faso nafolo k'a détourné maa si tɛ to yen transition in nalen ka lawaleya de n'aw bɛ taa aw fara ɲɔgɔn kan an ka kalafili labɛn jamana min tɛ bolo la ko ka kalafili labɛn aw kɛlen bɛ ka nafolo minnu suɲɛ n'aw b'a fɛ ka taa ka o kɔmadogo n'aw b'a fɛ ka fasodenw ja bugɔ o wari suɲɛlenw na Assimi kana maa si to yen opération ko ka jɛ a daminɛ ministre Mamadou Kasoge a yɛrɛ bɔra ka kɔrɔfɔli kɛ nin kɛwalew la écoutons le ministre de la justice actuel garde des sceaux et droits de l'homme Mamadou Kasoge. Mais chaque fois que les faits semblent établis, les faits sont graves, il faudrait que la réaction de la société soit à la hauteur de la gravité des infractions. Parce que les délinquants économiques et financiers sont des véritables criminels. Imaginez une seule personne qui empoche des centaines de millions, voire des milliards pour son confort personnel, alors qu'il y a d'autres qui n'ont pas de l'eau à boire, qui n'ont pas de centre de santé où se soigner. Il n'y a pas de route. J'imagine dans les coins reculés, comme mon village, situé à plus de 45 km de Bandiagara, nous n'avons pas de route. Des femmes en couche ne peuvent pas être transportées avec des ambulances. Il n'y en a pas. C'est des charrettes qui sont utilisées. Et il y en a qui meurent en cours de route. Il y a des gens qui meurent pour un petit paludisme parce que les médicaments de première nécessité ne sont pas là. Les routes ne sont pas là. Et quand il ne pleut pas, les gens ne savent pas où donner de la tête. Cela est inadmissible. Quand on sait que le budget qui est voté est énorme, les postes de dépenses sont là, les besoins sont là, mais l'argent va ailleurs. Cela n'est pas acceptable. Vous avez vu récemment les chiffres produits par le président de l'OCLEI, quand il disait que les détournements qui ont été faits des indépendances à nos jours peuvent permettre, si les sous étaient là, la construction de plus de 200 centres de santé. Imaginez, tous les villages en auraient eu. Donc, nous devons lier la lutte contre la corruption en mettant la corruption en parallèle avec le développement. Parce que la corruption, c'est un frein au développement. C'est une perte pour le pays. Donc nous devons faire en sorte que cette corruption-là ne puisse pas hypothéquer l'avenir de nos enfants. Madame Koulibaly Bintou Napo, nous avons ministre Mankaye Mamadou Kasoge, ale tun pôle économique là. Kiriblo min be i ka fanga bala n'a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ i ka fanga bala maa o maa bɛ faso nafolo walima faso bolofɛn
mobili b'o la ka taa se faso ka so ma faso ka dugukolo ko maa ma bɛ ko i ka faamuya b'a la fɛn min ye rapport du vérificateur général ye ko o bɛ e tɔgɔ la i bɛ wele ka na kiiri bɛnnɔkun kan ni bisigilen don i ka ɲɛfɔli kɛ ni minɛli ka kan i bɛ minɛ ka bila siran ka bolo kan maa minnu yɛrɛ fana bɛ yen k'a fɔ ko musaka i ka faamuya b'a la ko u bɛ kɛ bana ye su ni tile cɛ k'an ka dɔn k'a fɔ u bɛ faso nafolo ta de kan diɲɛ tɛna kɛ ye maa kelen e ka maa miliyɔn caman hakɛ k'olu ta k'i yɛrɛ kɛ bana ye o la diɲɛ tɛna kɛ ye dɛ aw bɔra ka minisiri ka kɔrɔfɔ kan na mɛn nin ye ne yɛrɛ ka farankanni ye minisiri ye min fɔ nanzarakan na faransɛ in man girin maa ma bɛ yen k'i bɛ dɔɔnin dɔn faransɛ la bɛɛ lajɛlen y'a faamuya minisiri b'a fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la n'an bɔra o kɔnɔ an gɛrɛna diinɛmɔgɔw fana la imam mayi watara a fana bɔra ka fɛla fɔ yuruguyurugu minnu bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ min b'a la a bɛ mun se anw ma a bɛ mun se jamana ma jamana kɔnɔden dɔw bɛ i ka faamuya b'a la u ka dunko juguya kama olu yɛrɛ hali u tɛ se ka furakɛ jamana kɔnɔ pendant que miliyariw bɛ ka soɲɛ dɔgɔtɔrɔso la belebelew bɛ se ka dilan an fɛ yan u bɛ se ka labɛn yan olu ka kɛwale la foyi tɛ an fɛ yan u bɛ taa furakɛ yɔrɔ wɛrɛ de la an ka imam mayi watara lamɛn. ala ka bɔda kan ye han a kalan ko in ka gɛlɛ nka an bɛ nin dɔw fɔ ɲɔgɔn ye ka tɛmɛ ni min y'a faamu k'i sen bɔ jama ka nafolo la k'i sen bɔ tɔɲɔni na lahara i b'a tɔnɔ sɔrɔ dɛ nka walahi a kana malasa ko nin wari ninnu tɛ segin n galila ala la ala min ye alakira ci k'a kɛ kira ye i ye dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ dun faso kunna lahara i b'a segin i ye dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ dun kalo kan walahi i b'a segin ala tɛ maa ta to maa la lahara alakira ka fatuli surunyani a ye kuma minnu fɔ o b'a la a ko ni tɔɲɔni fɛn bɛ maa min yɔrɔ i yɛrɛ bɔ a la bi n'o tɛ don dɔ bɛ na wari tɛ maa bolo sanu tɛ maa bolo sarali in bɛ kɛ ni barajiw de ye e yɛrɛ filɛ i tɛ baraji baara yɛrɛ la e tɛ wale ɲuman yɛrɛ la ni juru sara la e kunna lahara o i tɛ tiɲɛni e tɛ ala bato la i bɛ juru sara ni jumɛn ye a fɔ i ka janimɛso de bɛ girinya kɛ parce que a bɛna taa mɔgɔw ka jurumu de la k'a k'i kunna bon maa minnu bɛ faso nafolo kan u ni jamanaden bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na masala maa min ye dɔgɔtɔrɔso condition dɔgɔtɔrɔso kan ka bila condition na ni wari min ye maa min y'o dun maa min y'i da o kan k'o dun o kɛra sababu ye ka degun se banabaatɔ ma min ta taara laban saya la min ta taara laban a kun kan ka se ka opérer a ma se ka opérer o kɛra kasaraya ma o kɛra fiɲɛya ma o bɛɛ de bɛ jate ka fara ɲɔgɔn kan lahara i bɛ se o kɔrɔ maintenant wari dira ko ka minɛnw san e kelen bɛ sin ka miliyɔn 200 b'o la k'o dun minɛn in ma san bilen a ko fɛn min tiɲɛnen don a ma san bilen wala a kun kan ka dilan a ma dilan bilen banabaatɔ minnu bɛ na o fɛ kama olu bɛ sa walima jamanadenw bɛ tila k'u ka miliyɔnw u ka magaro ko warinw de k'u kunna anw ye o ye Tunisie Maroc maliyɛn ka ko bɛɛ bɛ taa ɲɛnabɔ yɔrɔ wɛrɛ. ala ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na ni ala sɔnna ma mayi watara ka kɔrɔfɔ ye don nalew na an bɛna tɔ lase n balimaw CEDEAO ka mission bɔra an fɛ yan Goodluck Jonathan Nigeria président kɔrɔ don ani CEDEAO ka ciden dɔw bɔra yan san kelen tɛmɛnen kɔfɛ an ka transition na ka na kɔlɔsili kɛ baara min kɛra an ka transition maaw fɛ baara min tora ani hakilina min bɛ yen Goodluck Jonathan a tun bɛ an fɛ yan n bɛ se k'a fɔ a ye tile 2 ka taa se tile 3 ɲɔgɔnna kɛ a ye lamɛnni kɛ i ka faamuya b'a la fɛn min ye société civile ye ka taa se parti politique ma o tɛmɛnen kɔ ani Assimi Goïta i ka faamuya b'a la o ye ɲɔgɔn ye bilasiralikan kɛra min ye u nana ka jateminɛ kɛ baara bɛ ka kɛ cogo min transition fɛ CEDEAO ye min laɲini an bɛ yɔrɔ jumɛn bi laɲini kɔnɔ wagati min tɔ tora ko ka kalafili labɛn ka bɛn a ma a bɛ se ka kɛ wa walima a tɛ se ka kɛ an ka transition u ko k'u bɛ to i ka faamuya kan u ka layidukan kɔ layidukan min n'u y'a ta monsieur le président an tɔ man ca bilen dɛ i bɛ an ɲininka minnu ye fasodenw ye i bɛ an de ɲininka min bɛ jamana kɔnɔ i bɛ dɔ kalama a la mais jamana t'an bolo dɛ monsieur le président i ko wagati kofɔlen k'a bɛna timɛ an ɲan tɛ timɛ cogo la sabula jamana tɛ yen an ka ministre de la défense a tun bɛ Russie la ani an ka sɔrɔsi dɔw bɔra yan u taara ka taa Rusiw ka yira Mali sɔrɔsi ye maa min ye u ye bɛɛ lajɛlen dabaliya ban kɛnɛ in kɔnɔ muguci fɛn fɛn kɛra jikan bɔtɔn boli fɛn fɛn kɛra sarikɔnba boli fɛn fɛn kɛra maliyɛn de Mali sɔrɔsiw de sera ka kɛ a ma gɛlɛw ye ne y'o de fɔ n ko fɔlɔ ni bi tɛ fɔlɔ misaliya de tun bɛ ta Mali ma Mali muso
Mali den Mali sɔrɔsi Mali ɲɛmɔgɔ Mali maratogo fɔlɔ misaliya de tun bɛ ta an ma. Ministre de la Défense des anciens combattants, garde des Sceaux, colonel Sadio Kamara a tun bɛ Russie la avec le chef d'état-major des armées u taara ka taa i ka fanga bila Vladimir Poutine k'a yira la k'a fɔ ko cɛw bɛ Mali la. Ko kɔgɔ falen o natɔ don minɛnw bɛ nalen n balimaw bilasiralikan filɛ ka kun cɛ. Fɛn min ye conseil des Maliens de l'extérieur sikafɔ dɔ kɛra u fɛ alamisa tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa 16 maison de la presse la ka ɲɛfɔli kɛ Habib Sila ko mandat min n'a kalifala la mandat banna o n'a ta o ta Habib Sila i ka fɔya bala ko a b'a fɛ ka i kanbɔ u ka kalafili nalenw na ko sariya ma yamaruya kiiri tigilamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnyala commune 6 o tribunal o bɔra ka yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ n'u ye plainte kɛ Habib Sila kama ko sariya ma jana a ye. Habib Sila fana bɔra ka jabili kɛ ko nin ye kiiri tigɛ ko fɔlɔ ye n'o ye commune 6 tribunal ye k'ale bɛna appel kɛ ka taa cour d'appel la ka taa ɲɛfɔli kɛ kunnafoni min bɛ an bolokɔrɔ ni Alahu Taala sɔnna ma an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kuma a tiɲɛ min ye cour d'appel fana ka jaabi dilen kɔ min ka kan ka kɛ kalafili a tabaga ani a labɛnbaga walima a candidat n'o y'a cɛbɔw ye don nalenw na ni émission kelen kɔnɔ an bɛna walawalali kɛ a kan. Lamɛnjɛkulu aw tulo garijɛgɛ kɛra nin ye sanga in kɔnɔ nɛgɛ kaɲa 8 miniti 44 an y'o sɔrɔ n bɛna kuma di aw ma an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ. Sajan Konare a bɛ Espagne ka taa se Fransikaw ma Mamadu Kulubali Bakari Dukure ka taa se i b'a faamuya bala Demba Sɔre ninnu bɛ Faransi ka taa se Espagne u bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ ko Ala ka kanu to hali bi n balimaw an bɛna kuma di aw ma an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ. Ni ma bɛ da la Bintu i bɛ dayɛlɛ a tigilamɔgɔ ka don. Nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 20 80 08 08 dɔ bɛ da la. An sɔgɔma. Hakɛto i tɔgɔ ni jamu kan weleli kɛ ka bɔ min? Sadio Mariko Dawudabugu. Sadio i Mariko Dawudabugukaw dun? An bɛ Kasim Kone fo Dawudabugu a tulo b'an na sanga in kɔnɔ. Bisimila kuma b'i bolo Sadio. Mun bɛ kulo la coalition. An b'a fɔ k'u kɔnɔ yɛrɛ fiɲɛ coalition tɛ kɛ Mali la. Ni ye mankan se i ka ma émission ko tɛ yan. Bon an mana k'an tɛna élection kɛ o mankan kelen kɔnɔ n'a tɛ mankan bɛ ban wa. Donc an b'a fɔ a sigi sɛgɛlen. U tɛ sigi u ka baara kɛ élection kuma tɛ yen fo 2023 an b'an ka fanga ɲini ka baara ka Mali bɔ nɔgɔ la. Merci beaucoup. Wa alaikum salam. Beni ka tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ. Nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 Mariam. E bɛ yan wa? Awɔ ne bɛ yan. OK d'accord. An bɛ kuma di kɛnɛmamɔgɔw ma minnu b'a fɛ ka bilasirali kɛ hali bi an sɔgɔma. An sɔgɔma sɔrɔ. Aba. E tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Mamadu Digo ka bɔ Kati. Katikaw. Basi foyi t'an na an bɛ Ala tanu aw yɛrɛ don. An bɛ yan an bɛ Ala barikada. Sori an b'i fɔ kosɛbɛ. A diyara ne ye. An bɛ niveau lamɛnbaga fɔ. U bɛɛ lajɛlen tulo bɛ folikan na. An bɛ min ɲininkali kɛ Sori. An bɛ se ka mun fɔ ni élection kɛra dɔrɔn o ye jamana tilalen. Ne yɛrɛ ye ɲɔnɔn ta de ye. Ne sigiyɔrɔ Kati. Walayi Sori ha depuis Sunkalo an ka yɔrɔ minɛnen don fo bi. Depuis Sunkalo fo sisan. Ne dɔrɔn mɔgɔ ninnu kɔni u tɛ ka se mɔgɔ ma i n'a fɔ civil u tɛ ka se civil ma n'o tɛ si tɛ se ka se ko élection ni mun ko ko élection ka kɛ a fɔ u ka taga fo ka marakala fɔn tigɛ dɔrɔn ko élection ni mun bɔra la u yɛrɛ bɛna ye. Donc an da tɛ élection ko la. An sera foyi tɛ élection ko la n'an ka jamana ma ɲɛma jɔ. Merci beaucoup. Bɛɛ ka tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ fasodenw kuma bɛ aw bolo an bɔra ka hakili jigin kɛ ŋunuŋunu kuma minnu bɛ yen kiri bondakun kan baara min bɛ ka kɛ sisan maa minnu bɛ ka minɛ aw ɲɛ bɛ minɛ cogoya la cogo di kuma dɔw bɛ yen olu ka lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ka weleli kɛ ne ka nɛgɛjuru sira la n b'a ɲini aw fɛ aw ye wele kɛ fixe la
m'a deli aw fɛ yɛrɛ de a ye weleli kɛ fixe la n'o ye 20 80 08 08 ni ne jiginna min bɛ aw fɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira Mariam kɔrɔfɔ tɛ awɔ o don voilà dɔ bɛ da la an sɔgɔma Aba ere shira sori. Hakɛto i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Randan Faraji Traoré ka bɔ Misra. Randan Faraji i Traoré Misrakaw Aba alhamdulillah. Bismillah Ani fasejo. Amba Sori. ne Élection ko kuma. Anda talabi anda talashin. Jamana min minenen do. Mais mɔgɔw de kan ka vote kɛ. Mɔgɔw yɛrɛ yɛrɛ kelen do. An bɛɛ de kan ka bɔ ka jira diɲɛ la ko an tɛ vote ko la bi an t'a la sini. Maintenant, le problème de CEDEAO là. CEDEAO barajuru tigɛra an fɛ Mali la yan. Mali de y'u ka récépissé. U ka embargo. Tant que Ala bɛ n'a ye u k'a kɛ Ala ka n'a to an n'u yɛrɛ ka ɲɛ ko la yɛrɛ. An ka da an yɛrɛ la. Mais jamana y'an ta ye wa ou bien jamana t'an ta ye de? ɲininkali gɛlɛn Le problème est malien et ça sera résolu par les Maliens eux-mêmes. Bon, on dit que élection. Voilà, ils ont les raisons. En bas, on veut clore la élection. Kuna kumina. Ubina, ulu musgi, moko de kuna, wa ubina usgi, gile de kuna. Ukako yelendo. Oui, c'est pour encore acheter la conscience des gens, pour pouvoir voter encore et prendre la situation en main. Mais nous, Ubi Maliens seront nés. Mais ils sont démasqués. Ou Kassabali, ou Yere. Sinon, gagnez-vous la belle ou donc avant. À belle donne à mi, à belle de Donendo. Et le ministre de la Justice, à Katafe. Mangamba inde a belle chi de Donendo, ou Katafe, ou Kabara Kedro. Allah ka jamana basiri tienkan. Amin rabbi inshallah. Allah ka era kitana. Amin. Allah ko domne. Merci bien. Merci beaucoup. Bintu Mariam et Tlobe fasodenw de bɛ ka kuma ninnu tɛ politicien ye dɛ ninnu ye fasodenw de ye minnu bɛ taa ka kala ta olu de bɛ kuma la bi kosɛbɛ minnu kɛlen bɛ ka faso nafolo ka traquer k'u jufa fɔ a la hali ni maliyɛn bɛɛ ko an ka aw sara 1000 a se bɛ dɔw ye k'a di maliyɛnw ma ka taa voter tiɲɛ don olu de ko ka kalafili kɛ jamana min t'an bolo a ma nɔgɔn kuma di fasodenw ma u ka bilasirali kɛ bonya ani karama kɔnɔ nɛgɛjuru sira 20 80 08 08 dayɛlɛ allo ale taara an bɛ kuma di aw ma hali bi an tɔ ye sanga 3 ɲɔgɔnna ye an bɛ se ka maa 2 ta miniti 1 dɔ bɛ da la an sɔgɔma an sɔgɔma an b'a denbaya bɛ di hakɛto i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Samake kuma b'i bolo voilà donc ni koɲa ni kɔni a ma nɔgɔ dɛ ka d'a kan maliyɛn bɛ ka kuma caman ko n'an m'a lajɛ parce que fanga dɔ le tɛmɛna ni mɔgɔ min b'a la bi ko minnu bɛ kuma min fɔ bi ko man ka fɔ olu bɛ maliyɛn kɔ faga de bon olu mɔgɔ kelen tɛ fɔ ka tila ka ko man nɔgɔ dɛ donc n'a lajɛ an ka ɲinɛ o bɛɛ saa kɛ tan kari n'an ma bɔ o kɔnɔ n bɛ min na t'a sɔrɔ ka d'a kan an ka kɔrɔlen an ka tɛmɛ fura an kana kɛ mɔgɔ ko a ka ca ala fɛ n'an taara o sira fɛ an bɛ ɲini malibaga b'a sɔrɔ mɛ n'an ma tɔ fɛ an bɛ taa kɔrɔlenw y'a don kɛ kɔrɔlenw y'a bɔ da e mali jɔ dɛ n balimakɛ i bɛ hakɛ to i b'i ka kuma i b'a tilen kɔrɔlen ko jumɛn
i b'a ɲɛfɔ ka ɲɛ pour que an ka faamu ni kɔrɔlenw ye faso nafolo suɲɛ u ka to yen ten fasoden bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔlen don minɛn t'an ka sɔrɔsiw bolo ko k'o to yen i bɛ kuma la tile an ka faamu an ka kɔrɔfɔla an mago bɛ kɔrɔfɔ o bɛ se ka sɔrɔ cogo di kɔrɔfɔla bɛ sɔrɔ cogo min mɔgɔ minnu balola bi awɔ ne tulo b'i la a bɛ min na sisan ka mɔgɔ fa min la ou bien an ye bali de kɛ fali ye kana kɛ o de bɛ jamana ta min kalan ko jako mɔgɔw bɛ ka fɔ den ka d'accord wagati kɔni sera ka ban wala an bɛ a ka ɲini kɛ ye faamuyali kɛra a kɔnɔ ni ala sɔnna ma fɛɛrɛw bɛ sen kan dɔ bɛ se ka bɔ fagali la cogo min na ne hakili la o ye an ka transition ka laɲini ye a ka to ɲini bɛ i ye sabula wagati kɔni sera ka ban ne ba an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲumandɔn minnu sɔgɔlen bɛ an na sanga in kɔnɔ nɛgɛ kaɲa 8 sanga 54 an y'o sɔrɔ kumaso kɔnɔ sanga in kɔnɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲumandɔn Yamusa Kamara a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ka livre kɔnɔ Mali bɛ lahala min na ale yɛrɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ kaso la cogo min na jamana bɛ ka mara cogo min na maa minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Sumelu Bube Mayiga bisigi min talen bɛ ka ɲɛsin a ma mun de y'a se kaso la sanga in kɔnɔ rapport du vérificateur général sɛgɛsɛgɛli min kɛra o jaabi a bɛ ko o de o makɔnɔ i ka fɔya bala yanni sɛgɛsɛgɛli ka ban a ka ɲɛfɔli kɛ a ye Imam Ouattara ale fana bɔra k'a ka yeta min ye ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye ministre Mamadou Kasoge a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ kɛwale minnu bɛ senna sanga in kɔnɔ a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye ka ɲɛsin jamana ma CEDEAO a fana ka cidenw tun bɛ an fɛ yan o ye ɲɛfɔli kɛ nin kun ye kibaruya damadɔ ye an ye minnu sɔrɔ ka hakililajigin kɛ sanga in kɔnɔ aw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲumandɔn sanga in kɔnɔ an ka foli ni tano waleɲumandɔn Maɲanbugukaw olu bɛ lamɛnni na Madame Kulibali Wasa Samake ka taa se DG des douanes du Mali Mohamed Doukra a bɛ lamɛnni na ka taa se an ka cɛkɔrɔba ma secrétaire général de l'ANSUNEM Elhadji Seydou Patrice Dambele Basila Djikoroni a fana bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ a n'a ka denbaya an b'a fana fo ka waleɲumandɔn hali bi Mamadou Diallo docteur Apidom na 30 mètres la Madame Diallo Fatoumata Doumbia école communautaire Les Perdreaux sanga in kɔnɔ Madame Kulibali Bintou Napo a tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ la kalandenni Madame Sare Mariam Kulibali ka taa se Sori Ibrahima Diallo ma aw ni anw de jɛra sanga in kɔnɔ ka hakilijigin kɛ ka baro sigi sen kan ka hakili jigin min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ka kuma di aw ma jamana kɔnɔdenw aw ka yeta ye min ye faamuyali bɛ se k'a sɔrɔ a la cogo min na k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲumandɔn Isa Kaba a n'a ka mawalelenw u sera kɛnɛ kɔnɔ dɔ jɔlen bɛ da la ni ala sɔnna kunnafonidilaw an fana fɛ la an bɛna bɔ ka ɲɛfɔli kɛ ka Maliki Konate ka bɛɛ lajɛlen fo sanga in kɔnɔ tile hɛrɛ ala ka di an kelen kelenna ma wasalamu